السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على قضائه وقدره، إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا واغرفنا خيرا منها. تفسير قرآن الجماعة كفولي بكتاب بما نكلم بغب أنك كما بسم مغمغ من كفولي بكتاب بما ومن كرا من أنجي نغوي أن الله تاكو في عندما بغا من جاجة تنكرا ambe ɲɔgɔn fɛ a mɛnna depuis an bɛ kɛ ka du kɔnɔ, an bɛ sali du kɔnɔna la ka dunan bon dɔ fara ɲɔgɔn ka dɔrɔn k'o kɛ sali yɔrɔ ye. An bɛ ɲɔgɔn dɔn depuis n bɛ deresi don o yɔrɔ la, wa ani n bɛ wajuli minnu kɛ a ko i bɛ tawhidi min kan k'a fɔ ten ani i bɛ sunna min kan ala ta ciden ta ne kɔni ne b'i kɔ dɛ, ne b'i dɛmɛ. Ni tɛ labila mɔgɔ si ye, mɛ n'i ye tiɲɛ bila dɔ min, mɔgɔ fɔlɔ min b'a fɔ ye a bɛ kɛ ne ye ko a bɛ kɛ ale ye quoi. Donc a ye o baara fana kɛ, a jɔra ni o baara ye k'o kɛ ka jɔ yɔrɔ fa. A ye kumakan min fɔ ka taa sa, a ma sanse, a ma yɛlɛma, a jɔra ka fɔ saya, ka na ni misiri di. Donc an bɛ ala deli duwawu dɔ ka taa bɛɛ ma. Mɔgɔw b'a kɛ ka duwawu ci an ma, mɔgɔ caman b'an wele, mɔgɔ caman bɛ misasiw ci an ma privé la, an tɛ se ka bɛɛ jaabi kelen kelen, mɛ n'a an y'a bɛɛ jaabi k'an ka duwawu fɔ a bɛɛ ye si ten kan. Donc o ye bɛɛ ka duwawu jaabi ye. An bɛ ala deli ala ka yafa ma, ala ka hinɛ a la, ala ka kaburu nɔrɔ, ala k'an sutura kɔfɛ, ala ka misiri in k'a ma sarakatun jariya ye. Misiri ala ka kɛ sababu ye n'a bɛ a nɛn sabati, malikaw bɛ ɲininkali minnu k'a la k'u jaabu nɔgɔya ye. Ala ka na sutura, ala ka na a kɔfɛla sutura, ka sutura kaburu kɔnɔ, ka sutura kiyama kɛnɛ kan, ala k'o ka ɲɛ, ala k'o ka n'a ye. Donc min y'a ye ko minnu to denbaya nafolo minnu tora, ala ka barika dɔw la, ala kana ɲɛrɛ fitina kɔfɛ, a kɔfɛ sabali ala ka d'a ma. Donc nin ye foli ye ka taa bɛɛ ma. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.